Ahmed Duandro. That's right, I am for Hussein, I'm class to do your boy if I want. We're going to run after me. Así.
Jangan libéré. Hey, oh, siapa? Coba dipegang tak? Aika mau jadi. Terus ini juga telepon terus ini aja. Juga telepon terus ini. Bisa, kan juga mau ngomong apa ya? Aku bisa apa? Bisa aku bilang. C'est pas normal. Parce que ni le fait qu'appliquer que les entreprises champion de trophée, ni ma trophée faut y mettre. N'ayez qu'à énergie et parlement, n'a faiblesse de nous. Moi, on a dit que les restaurants comme tu es. Et à ta grille, assalamu alaikum. À ta grille, à ta grille. Parce que les enfants concours de danse de verre. À ta grille, va amener flafla. Chez moi, on va amener flafla, musulman va amener flafla. Donc, si on te fait
kan sɔrɔ ka dɔn kɛ an dun bɛ fɛ ka imaginement min yira bɛɛ lajɛlen k'i sigi an bɛ fɛrɛ ɲɔgɔn ma ne bɛ fɛrɛ aw ma aw yɛrɛ bɛ fɛrɛ ɲɔgɔn ma kɛnɛ ka ba sigi aw bɛ micro di dɔnkilidalaw ma an ka taa n'a ye. Yatasa ye tilen ka nin bile di ka na. Yatasa ye tilen ka nin bile di ka na. Kana kɛ joli wa kɛ ɲɔgɔnna yɛrɛ o ye maraka de ye. Seri an ka taa dɔɔni dɔɔni.